Anw bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni bi Mali ka donkibaru waati ye. Bi ye alamisa don ye janvier kalo ale tile 26 san 2023. Kibaruw k'u lase aw ma Bakari E Kulubali. Aw y'a bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Amaladoniya k'a fɔ ayiwa ɲangata ye den dangani min sɔrɔ n'o ye Ala ma hinɛna Kurutumu Tarawele ye ayiwa ni maa 4 bɔɲɔgɔnko olu ye kafoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni a yɛrɛ diyaɲɛko ye a yɛrɛ ka sudon kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 22 2023 farada mama yira ka kɛ ni o wale ye ni awa i k'a dɔn Mali musow bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun kankaminen don a ko la ka kɛ n'o ye musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye kafo ye i k'a dɔn k'a fɔ o bolofara min bɛ anw fɛ Kati yan o maaw olu ye taamakɛ bi awa ni ka t'u ɲɛ awa u ka denbaya kan ka t'u ka duwawu don kɔni kɛ awa kɛnɛ in kan bi Mali an ka cidenw tun bɛ a kɛnɛ kan u ye jaa minnu sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛma da olu fɛ. Vraiment o ye nin kɛ o ye cogo min na a diyara ne ye bi a diyara ne ye sini hali bi ne bɛ foli kɛ n denmusow ye an'u ka sotigiw Ala k'u bɛn Ala ka si d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma nin n'a ɲɔgɔnna caman n'a fɛn fɛn kɛra ka wuli k'u jɔ a la Ala sago sa. Ne tɔgɔ Madame Jakite Zanabu Sangare ne ye kafo présidente Kati kɔnɔ yan nɔ. N bɛ duwawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la Ala ka yafa k'an ma a y'an k'o si minɛ Ala ka dɔ fara o kan Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma yarabi an b'a ka parents bɛɛ fo vraiment nin wale in an y'a ye bi Mali mɔgɔw ka réseau kan donc vraiment an bolila ka s'aw ma a ka se ka yɔrɔ yira an na an kana foli la donc vraiment an bɛ nin wale in jugu in an b'a kɔ vraiment a ma diya anw musolakaw ye bi a ma diya anw yɛrɛ ye sini parce que an yɛrɛ ye denbatigi de ye denbatigi o denbatigi n'i ye nin mɛn a b'i faramasi cɛ kan a tɛ diya mɔgɔ si ye vraiment an bɛna laɲini kɛ nin ko in na vraiment nin wale in bɛ kɔn an ɲɛsinnen bɛ autorité bɛɛ ma n'u tulo b'an kan na nin wagati la vraiment a ma diya musolakaw ye an kan ka lajɛ fɛn fɛn kɛ pour que ka nin wale in kɔn an b'an cɛsiri o la. Bon ne ye Madame Kamara Yayibi ne ye kafo vice présidente ye bon nin wale cɛjugu min kɛra ni an musolakaw an ka laɲini tɛ nin ye an tɛ Ala deli ni ɲɔgɔn na vraiment an kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka se Kati n'a lamini fɛn fɛn na cogo cogo a ka lase denmansaw k'u jantu denw na u k'u jantu denw na k'u kɔlɔsi ne kɔlɔsili bonyara a ka ca la waleya cɛjugu kɛbaga a bɛ minɛ laɲiniw bɛ sabati n'a y'an janto an ka denmisɛnninw na waleya cɛjugu bɛ kɛ diɲɛ fan Kati fan o fan fɛ a ka ca la u bɛ minɛ vraiment a kelen bɛ ka dusukun kamikamu se an ma a mɛnni ni bi cɛ Ala de b'a dɔn parce que an bɛɛ denbatigi di n'i y'i miiri ka den wolo ka se nin hakɛ la ko ka taga tan cogo la vraiment an ka laɲini tɛ mɔgɔ denbatigi si ka laɲini tɛ nin ye an bɛ se ka na se yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ se ka kara la an b'a lase n'Ala ka jɛ ne b'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo. Muso jɛkulu ninnu wulila ka na se anw ma yan bi ka na an dɛmɛ an ka nisɔngoya la o diyara an ye a bonyana ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u ni ciw yɛrɛ k'Ala k'u sara Ala ka n'u sara n'a ɲɔgɔn ye Ala ka dali nɔgɔya mɛlɛkɛ ka kɔ to nɔgɔya anw yɛrɛ aw yɛrɛ ni ce aw ni baraji Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni indikaw olu ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye ayiwa Ajani Kumari ye ale ye wele bila an ka minisiri ma min ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koya ɲɛnabɔw ma n'o ye ayiwa Ablaye Diop ye ale min ɲɛsinnen don ale min ye nin misiri kofɔlen ye ayiwa ale kɔni taara tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 24 2023 walasa indikaw olu ka i k'a dɔn jamana ka ɲɛnajɛba o ta ko 74 na ale taalen ɲɛ dɔw la ayiwa Indo jamana kɔnɔna na ayiwa Mali ka minisiri kofɔlen n'o ye Ablaye Diop ye i k'a dɔn a ye ta ka ɲɛsin waleɲuman dɔn k'a fɔ indikaw ka jamana ɲɛmaa ma son excellence Colonel Assimi Goïta ani maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o la a ye foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka d'a kan jɛ min bɛ Mali ale ni Indo jamana ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye Diop ale da ser'o ma kosɛbɛ ni ka ɲɛsin indikaw ka jamana ɲɛmaa ma o tɛ maa wɛrɛ ye Madame Drubadi Murumuru i ka dɔn o ye Inde jamana ɲɛmaa ye a yɛrɛ la k'a fɔ min bɛ tali kɛ minisiri Diop la i ka dɔn a ye foli kɛrɛnkɛrɛn jɛ min bɛ Mali ale ni Inde jamana cɛ o jɛ bɛ se ka sinsin cogo min na i ka dɔn k'a fɔ yiriwaliw sira fɛ walasa ni jamana fila bɛɛ lajɛlen u se ka nafaw bɔ cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ i ka dɔn trésor o ɲɛmaaso ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna na yan janvier kalo tile 25 tɛmɛnen n'o ye kunun yɛrɛ ye san 2023 u ye ayiwa miliyari 27 ni murumuru dɔɔni u kɔni y'o bɔ wagande kɔnɔna na CFAO la i ka dɔn ka kɛɲɛ ni i ka dɔn Union monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye a nafolo min bɛ a taara o la nin kɔni kɛra ayiwa wale senfɛ
wale min n'u b'a fɔ ko trésor OAT i k'a dɔn k'a fɔ kalo 36 ka se kalo 60 bɔɲɔgɔnko ma Mali ale ni UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa ka bɔ kunnafoni kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka sanfɛ kalansow ko sɔɔni k'olu bɛ taa baara bila la. Comité exécutif national mais syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique kunna i k'a dɔn n'o ye SYNESIP ye olu kɔni ye baara bila sɛbɛn u y'o bila n'o ye tile 2 baara bila ye. Ayiwa k'a daminɛ ntɛnɛn na janvier kalo tile 30 ka taa bila tarata la janvier kalo tile 31 2022 u ye nin baara bila sɛbɛn u y'o da gouvernement ka tabali kan i k'a dɔn k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ni a ma se ka sabati u na baara bila in na tɛmɛ n'o ye février kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 2 la o n'a ta bɛɛ n'o laɲiniw fana i k'a dɔn n'o ma se ka sabati k'u na fɛɛrɛ wɛrɛ ta a yirala k'a fɔ u ka baara bila in kun o bɛ laɲini 5 de kan o laɲini ninnu na i k'a dɔn baarakɛlaw olu ka baara bɛ se ka yakubaya cogo min na u bɛ se ka sara ɲuman sɔrɔ cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na. Ayiwa an badenw aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye bi Mali ale ka dɔnkibaru kɛnɛ kan bi alamisa janvier kalo tile 26 2023 o tun ye nin ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ foli la aw ye n'aw ye diya ninnu sɔrɔ aw ka k'u fɛ ni k'u yɛrɛkɛ wa an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.